Araba November kalo kile duru samba fulani muga anduru DMS-TV channel muso awni che awni yakuma ayo bismillah ga ko ga kibaru kena kan foli ani tanu banka no bagana lame ba ko bela jele maliko na ani maliko ka ayo ko don kibaru no wati sele foli ko fe kuna fol bamil mambulo ko da ko lu do be talige Felix Tshisekedi ni ale Congo RDC jamana nyemaye ale Rwanda jamana nyema jalaki ko abe fega Congo SFA yere kon clan ninga klaga u fangele yere kon ngatai koni ya takalaji kabe san chama yere kon bo Congo RDC ale ni Rwanda ko kele ba yere be ni jamana flan nyogon che ka sababu yake SD Congo yere ni yoro ko fole yere koni la ko de no ne aga na fulma fawni ne na fulma fe chama de be ni yoro ko fole yere la hena fo sanu jama fugata se fe waro fanama ko wa ko la kana bale yere bu oyoro ina ka sababu ke mamar mafetigu yere koni oko hukumne lahnya yi ka foko November kalo kile flate mene samba fulani muga anduru Tshisekedi ale Rwanda jamana nyema yere kon jalaki ka foko abe fega SD Congo yere kon klaninga o fangele yere ka tai ayo nukuma nunu bela jele fo nyogo yondere senfe nyogo min kera Egypt jamana kon nana ale ni Congo jamana kono 2000 sigleme Egypt yere kon nana haynu kuma nunu fo don yere kon Felix Tshisekedi ale ayira ka foko Rwanda jamana nyema ga laini ne ka kelen fangati ya hokura ka kelen yere kon segi ko kurai alen ka lanyini ka fanga soro mogo were kan walma ga mogo were kon mara ko ale bolo ko pol yere kon mefe ka ale ga jamana yere de kla wala ka soro ko o jamana fangele yere kon ngatai Congo jamana nyema ya ayira ka foko processus chama yere de kra chugo mina lakana bisika sabati Congo SFA yere kon fe Rwanda jamana kono mogo ulele ni do sigini ori ka kelemi me M23 ale ni Congo arme mogo yere kon fe wala saw kelemi sika dabla chugo mi yere la nga ko wale yere kon manye kada ka ko kele yere tore bi ka ke ka tagafe hal na soro bengaw yere kon kera unionche o ko fe Washington ma ko processus fana nanani o soutenenu États-Unis yere refe akune wala sa ka Rwanda ale ni Congo RDC ka jinyo yere sinsi ka kele fana dabla ni jamana flan unionche ko hal na soro kele ben jamana flan unionche ngami yere RDC ale kon mega yin chugo sugu bela jere na chugo mina négociation misega ke wala sa ka solution tellement yere soro kele nunu bani yere la ko Felix Tshisekedi hale kunye abolo yere kon dipol ma wala sa ubiseka bien yere kon sabati chugo mina o halen kera Bruxelles forum kera dola octobre kalo klitante mene samba flan muga anduru Congo jamana nyema aga ntegadi yere kon kuni wala sa bien yere ga sabati jamana flan kono ko hal nasoro yu tege non bla benga sabe dola juin kalo kile muga anwolo vla temene ko bena taw ta ko kele yere tore biga sinsi ga tagafe ko ni benga seben kon kunganga ke sababu wala sa uga sega uga furugu anu ga kele bela jelenda bla aleni M23 mao sendo nu ga jamana civil uga walma politique ko yere la nga Kinshasa hale ayira ka fo ko benga seben nunu kon wale yere kon make Congo jamana kon nana abada kadaga ko M23 mao yere kon bega kele de ke katagafe uga jamana kon nana aleni fana uga jamana zone do yere kon kolosi kosobe kwami wakati mne na foko bi ko Rwanda jamana nyema hale yere kon mabo ka kuma Congo ngani jalagi nunu koro ko ka koro yere kon ya laje ko abetuka boka na kuma ni Congo yere kon ya ajalaki aleni ka yere de faga foko Rwanda yere kon ko te ka M23 mao yere kon deme fefefu kali ga laini ne aga frontière yere kon lakana kosobe ko wakati mina jamana nyema yere kon mega nyogon jalaki ko ba soro kon ko population mo kon me nyani sugu bela jelina ko ma ba chama yere kon jogino no do yere fana kon bana wa ba chama fana bulla ka buga jamana kon nana demsen chama fana be no minu yere kon tega sega kala rawla ko wa ko wakati chama yere fana ko bingan wala yere kon me ke ni ga nyisi musola ka yere kon ma ni zone de guerre ni mahira ka foko population mao yere kon ni kele nunu bela jele victime kada ka bingan wala yere kon mega ke ni ga nyisi olu yere makosobe abe sawancha mambo Russie hale jateleno jamana fe jamana minu yere kon me energie olu bara alen ga klawu blaka ta jamana waro fana konnana Russie alebe petrol gazi fogata se charbon ma habolu bela jele fere jamana chama yere kon ma jien kono ko nga ko kabini Russie aleni Ukraine ga kele damni na kabini février kalo samba flan muga an fla wakati aleni fragile ka ko sanction o kera sababu e Russie alega ga client chama yere kon perdu kerengere ne ala Europe client yere kon o sanction ngera sababu e Moscow alega ga soro ko fere chama yere kon yelema wasano yala yini ga energy fere jamana wero ma jien yere kon nana kerengere ne ala jien sahelien fa yere kon fe ina fo Asie Afrique aleni Amerique latine yere ma
conférence ADIPEC ni o événement bay ni jiem bela jelemi yere soro mina pétrole alin gaziko yere ta fanfé ni o kera Abu Dhabi Maxime Oreshkin ni ale Vladimir Poutine nga chef de cabinet adjoint ale nyefol baké rusika énergie ko politique kuraw yere la o conférence yere senfé ayira ka foko bibina ko ame wati na foko bi ko rusi ale ba yere nyinga limi yere la ko jamana minu me sudia fanfé ko oluka énergie ko lainu yere be se ka soro chugodi o ba yira ka foko rusi kalbe fe ka jamana do de me minu yere be énergie la bara ko sobe ko ni ata kala je ko PDC nun kon ku jamana kono de ngado ko nga ku be ka chaya kataka fe o fana ku be ga izunu ale ni fen soro sira yere kon joga chaya wa jamana kon nana wala ku mako kon mena se énergie chama yere ma wala sa ka se ku gan lainu nunu yiriwa wala irusi jamana ya yira ka foko ni yere kon ye soro ko sababu bari irusi jamana bulu ko abe fe ka ke énergie di bagay ni jamana nunu kon nana ninga olubla Europe nona wala sa olu yere kon nga se ka ka client baw yere dona na taula wa Oreshkin ale ayira ka kuma kon nana ka foko ku ye sanction min ke irusi yere kon kama ka foko kana irusi ga petrolu ga gazu yere kon sa kuyo o ku yere de la kadaka ko kera erreur jugu ba yere de Europe jamana umbulu ko Europe kale ayere kon fanga dogo ya kosobe wakati mina me fe ka irusi yere kon nyangi kosobe ay misalata almaika ni obejate jamana folo e minga soro ko yere kon ngacha Europe jamana kon nana ko almainga izunu yere kon magube energy chama yere la wala sa wase ko baraw yere kon ke ko nga ko ina fo ko san ku tika irusi gas daduma yere kon soro ko kira sababu ka almainga baraw bela jele joka ban Oreshkin ya yere ka foko ori la kale ya foka foko Europe jamana yere kon ku ye mugu jugu chu yere de la kadaka ko ka sanction yere kon kara ko jugu bade u yere makatame irusi jamana yere kan ko irusi kale yere kon mena ga energy u ferili kon dogo ya kosobe Europe jamana kon nana wa kabena ono na blarike ka fere jamana chama kon nana inafo Chine and aleni faranfina jamana foka tase moyen orient jamana do fanama karan dinyo kuran kon chama be no minu yere kon te États-Unis aleni Europe jamana yere kon ngala inu ne kon ko onye sigi chugo yere kon ye soro ko aleni politique ko yere ri ko alaini ne ka jamana chama yere kon jo minu yere kon te talike klibiya fa jamana yere kan Novembre kalo kile saba temene samba filani muga anduru politique ko nyana je bado kera Guinée jamana kon nana Guinée président de la transition ni oyi Mamadou Doumbouya ya halitaraga candidature yere kon bila o dongo folena Guinée ga kalata mimina ke décembre kalo kile muga anshegi samba filani muga anduru ko kungoro kuna fona do ya ira ka foko général Mamadou Doumbouya kalina na nege kanyeta ani fla ko fe cour suprême yere kon na yoro mina ni papier de betabla o yoro ina min me fe ka ke président yere kon ko ayaga papier de candidature yere kon bila o yoro ko folen yere kon na kaira ka foko ale kon semenyi na kalata yere la ko Mamadou Doumbouya kani candidature kon mayira ka foko Mamadou Doumbouya kalbe fe ka bo président de la transition yere kon na wala se ka jamana nyema yere kon Guinée jamana kon nan ko bayira ka foko Mamadou Doumbouya ka be fe ka yelma ka ta politique ko sira yere la kadaka ka kunya yira ka foko ale be ndoro wala se ka jamana blasira kanyesi aga kalata yere kon na ko nga ka kan wali yere kon bayira ka foko be fe ka Guinée jamana nyema yere kon mamini yere kon me Mamadou Doumbouya fe olu yira ka foko Mamadou Doumbouya kani wali yere kon wali mambare ko akaka ka ke jamana nyema ne kadaka ka ilakana alen bene sabati Guinée jamana kon nana alen ka yurugu fana kere Guinée jamana kon nana ko aka kan kale daga ke jamana nyema yere kon jamana kono dondo ya yira ka foko Mamadou Doumbouya kale yere kon maga leruti me kadaka ko wakati temena una ka kun ya yira ka foko alebe lairuta ko alere kontena presidente kalata yere konna ko dogu na tan yere konna ko maminu yere kon me fika ke jamana nyama ye Guinée jamana konna ko lu fana binu ka candidature yere kon bila ko fe ko wala ko campagne électorale yere kon ko be bila ko wala sa ko ma fe be fika ke jamana nyama ye wala sa olu yere kon nguga projet kon yera wala sa voto ke la waso ko kuma fota yere bela jeluma ko kalu na tan yere kon mena ke ko latige lawi jamana ka sinya sigi yere kon la ko ni election yere kon mena ke sababu wala sa Guinée jamana yere koni alega do la fami yere kon me démocratique la ko wal makabe siga ke sababu ka gele bayre de kon do politique ko yere la Guinée jamana kon nana kabe
be san dama dama bɔ Ethiopie jamana yɛrɛ kɔni projet écologie dɔ baara yɛrɛ kɔni daminɛ n'o bɛ wele ko héritage vert ko projet baara daminɛ na Ethiopie gouvernement maaw fɛ premier ministre ni o ye Abiy Ahmed ye ale ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na ko projet kunne ka kungo yɛrɛ kɔni tiɲɛniw kɛlɛ fo ka taa se wagati yɛlɛmaw yɛrɛ fana ma ale ni ka tagaɲɛ yɛrɛ kɔni bila tɔgɔdalamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmayaw kɛcogo la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko jamana yɛrɛ gɛlɛyaba de sɔrɔ ka sababu kɛ ko kungo kun bɛ ka tunu joona ka sababu kɛ yiritigɛ ye sɛnɛ ale ni yɔrɔja fana sababu la ko min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ sababu ye ka dugukolo yɛrɛ sɔgɔ k'a sababu de kun bɛ ka bɔ fantanya ale ni jisɔrɔbaliya de ye k'u ka nin wale laɲini de ka o sigida ninnu lakunu tuguni ka kungow labɛn ko kura ale ni ka o yɔrɔ ninnu kɔni lakana kosɛbɛ siniɲɛsigiw ye ko nin projet héritage vert yɛrɛ sababu la ko yiri miliyari caman yɛrɛ kɔni turula jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na kuluw sanfɛ ani zone rurale la fo ka taa se duguba kɔnɔnaw fana ma ko o jiri ninnu kɔni bɛna baara caman yɛrɛ kɛ k'a bɛ dugukolo yɛrɛ kɔni kisi ka bɔ pɛrɛnpɛrɛnni yɛrɛ ma k'u ka jiw lakana ale ni ka fiɲɛ ɲuman yɛrɛ kɔni di jamana kɔnɔna na ale ni ka yɔrɔja fana kɛlɛ minisiri y'a yira k'a fɔ ko nin projet yɛrɛ kɔni ye nɔnba de bila dugudenw sigiyɔrɔ fo ka taa se u ka ɲɛnɛmayaw kɛcogow la ko projet héritage vert yɛrɛ kun tɛ fana ka yiri dɔrɔn turu k'a kun fana dɔ ye ka maaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa u ka se ka dumuni ɲumanw fana sɔrɔ k'olu dun k'a kɛra sababu ye fana ka camanba yɛrɛ fara jamana sɛnɛw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiridenw ale ni nafɛnw yɛrɛ sɛnɛli kan k'u ka nin projet ba yɛrɛ kɔni na ko jaabi ɲumanba yɛrɛ kɔni sɔrɔla la ka d'a kan ko dugu caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni ji kun tɛ yen nɔ ko nka ko san yɛrɛ kɔni ko ji caman yɛrɛ bɛ yen nɔ wa fana ko jiw bɛ ka tɛmɛ kɔw fana la ka taga ko wa fana k'a kɛra sababu ye ni san caman yɛrɛ bɛ ka na Ethiopie dugu kɔnɔna na ko ka caman yɛrɛ bɔ u ka funteniw na ko ka kungo jalen ninnu kɔni kun se kɛra sababu ye ka bagan minnu kun bɛ kungo kɔnɔnaw na ale ni kɔnɔ minnu kun bɛ yen n'olu bɛɛ kun taara ko nka k'u ka nin projet kura in kɔni kɛra sababu ye n'olu bɛɛ bɛ ka segin ka na u nɔ na tuguni Ethiopie ka nin baara ninnu ɲɛtaga in kɔni ye jigiya cikan bila diɲɛ ma a y'a yira k'a fɔ ko Afrique jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ misali ye yirituru ale ni kungo labɛnni cogoya ɲuman yɛrɛ kɔni na diɲɛmaa yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nin de bɛ dansigi an ka bi dɔnkubariyaw la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.